Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi alamisadon in na min bɛ bɛn février kalo tile 13 ma ayiwa min ye Musa i bɛ bi don i b'a don dɔn wa bi ye février kalo tile 13 ye o ye an ka don de ye arajo tɔgɔla don ye bi ye an b'an yɛrɛ fo ko yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman maa bɛ fo o la o kumana radio baarakɛla bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko joyeuses fêtes de la journée de la radio o kumana diɲɛ fan caman fɛ minnu bɛ radio baara la sabu an ka baara in ye kuma ye an bɛ maaw kunnafoni fiɲɛ siraw fɛ o kumana n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna kumakɛla fana tɛ dɔ de sigilen bɛ k'i lamɛn an bɛ an lamɛnbaaw fana fo kosɛbɛ k'a fɔ bi ye radio tɔgɔla don ye n'o ye février kalo tile 13 ye san o san o bɛ ɲɛnamaya o de senfɛ san an tɛ ɲina an tɛ sɛgɛn fiyewu ka min ye an yɛrɛ dama an minnu bɛ radio in baara ninnu na a kɛra journaliste ye o a kɛra animateur ye o a kɛra technicien ye o a kɛra maa o maa bɛ yen ko e sen bɛ radio baara in na bi an b'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ni baara ko san caman ala k'o yira an na nin baara in na hɛrɛ caman a bɛ baara in kɔnɔ ala k'a di an ma a kasara n'a balawu ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma kuma na nin y'an sigilen kɛnɛ kan aw ka laadala jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye radio Joliba sanfɛla la bi nin y'an sigilen o kɛnɛ kan limanaw minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba ka Bamako yan Segu Sikaso an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o y'an ka page Facebook ye an lamɛnnen don sisan an bɛ bɛɛ fo yen nɔ fana ka taa se YouTube ma Canal Plus fana sanfɛ radio Joliba bɛ lamɛn yen n'i ye numéro 866 n'i y'o ta i b'an sɔrɔ limanaw nin bɛɛ lajɛlen y'an ka kunnafoni siraw ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn kumaso kɔnɔ yan Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la bi ka kunnafoniw lakale aw ye a balimakɛ Amadu Jalo maa minnu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛla la min ye Augustin Subi Lamini Kulubali Musa Hayidara ani min bɛ Yusufu Sangare kofɔ olu de bɛ ka o baara kɛ ni y'an sigilen kɛnɛ kan limanaw an sigikun ye min ye o ye gafew lakali ye gafe minnu bɔra u bɛ tali kɛ l'indépendant ale b'an bolo kɔrɔ yan Nouvelle Horizon bɛ yan nɔ min ye Info Matin ale fana bɛ yan Nouvelle Patrie ale bɛ yan ka taa se le soir de Bamako limanaw ni fasidi sɛbɛn damadɔ in an bɛna ninnu lakale aw ka faamuya kama o kumana an b'a daminɛ joona ni min ye o ye l'indépendant ye limanaw l'indépendant kumana l'indépendant ka bi kuma la Liman Mamudu Diko n'o ye Badalabugu alimami ye ko ŋunuŋunukan kɔni cayara sa maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ de b'a kuma la ko Imam Mamudu Diko a kan ka segin ka na Mali kɔnɔ sini février kalo tile 14 limanaw ni Mamudu Diko ka nani n'a a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw ye kuma in fɔ k'a sɛmɛntiya a tɔ tora tile 2 ye tile 2 in na min ye a yɛrɛ wajulu kɛɲɔgɔn dɔ n'o ye Suwala Bayaya Hayidara o fana ye diinɛma ye Suwala Bayaya Hayidara ko ale kɔni bɛ se ka min fɔ ale bɛ Mamudu Diko de wele k'a fɔ a ɲɛna a ka segili n'a bɛ se a k'a bɔ a ma a kana na Mali la dɛ a k'a bɔ a ma n'o tɛ nali n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mamudu Diko k'a bɛ na ale dun ko ninnu ma jɛya a k'a lajɛ fɔlɔ ni kow jɛyara waati min na sabu mɔgɔw dɔw b'a la k'u b'i nɔ minɛ dɔw b'a la ko n'i nana k'i na minɛ i t'a dɔn min bɛna bɔ a la n'i nana ni min bɔr'o la yalima i yɛrɛ m'o san wa a bɛ n'a fɔ Suwala Bayaya Hayidara ka kuma bɛ nin de nɔfɛ Suwala Bayaya ko alisilamɛya kɔnɔ ale ye Imam Mamudu Diko balima de ye ale y'a dɔgɔkɛ ye o dɔgɔnin kɔrɔya la a b'a fɔ Imam Mamudu Diko ye ko nin ko min a ka segili min filɛ senna nin ye dibidibi b'a ko la ale b'a ɲini a fɛ a ka na a ka to a bɛ yɔrɔ min na n'o ye Algérie jamana ye ko u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o conseil islamique kɔnɔna la o baara ɲɔgɔnya kama u bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ o la Suwala Bayaya Hayidara ko ale bɛ min fɔ silamɛya ye min ye o ye k'a fɔ ni maninfiɲɔgɔn ye a bɛna don gɛlɛya kɔnɔ i k'a lasɔmi i k'a fɔ a ɲɛna ale kɔni a bɛna fɔ ale kɔni hakili ma sɔn k'a fɔ Imam Mamudu Diko ka nani na ni ko wɛrɛ tɛna sɔrɔ limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ ko damadɔ kɛra kɔsa in na o bɛ se ka Imam Mamudu Diko ka nani ka maaw siran a ɲɛ o ye mun ye Dawuda Magasa tɔgɔ dɔ bɛ yen o ye Imam Mamudu Diko kɛrɛfɛmaa ye a na kɛ o yɛrɛ tununa Nbelengetu hali sisan o ma se ka ye février kalo tile 5 tɛmɛnen araba tɛmɛnen yɛrɛ cɛ dɔw y'ale ta ka tunu ni a ye Bamako yan waati min na a tun bɛ ka bɔ misiri yɛrɛ kɔnɔna la ale tun bɛ maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wulikajɔ la ka Imam Mamudu Diko ka segili ka baaraw labɛnni kunbɛn maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ ye ko MBS limanaw l'indépendant o mana bɔ yen min bɛ Tesali ta ale ko fɔ a jarala k'a fɔ fasiri l'indépendant fɛ ko tarata tɛmɛnen février kalo tile 11 ko pankuru dɔ n'u k'a ma ko drone min ni o ye pankuru fitinin ye
n'a bɛ kɛlɛ fana kɛ nka tiɲɛnikɛ nɔ fanga ka bon. Limanaw kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko état major général des armées n'o ye finitigiw ka ɲɛmayaso ye ani Tesaliti filɛ nin ye Kidali marabolo de la ko drone dɔ de yera yen drone sigasigana drone don limanaw ko a yera Tesaliti ale sanfɛlaw la communiqué min kɛra état major général des armées fɛ ko ni fɛn min filɛ nin n'o ye nin drone ye drone tiɲɛnikɛta don wa jatigɛ wale mɔgɔw de ta don n'o ye terrorisiw ye limanaw ko kabi bɔ kɛra kalama ka bɔ k'a bɛ a bɛ Tesaliti sanfɛlaw la a bɛ ka dɔdɔli kɛ ka jateminɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kan min filɛ nin ye Tesaliti ale fanfɛlaw la n'o ye a yira k'a fɔ yɛrɛ ko hélicoptère dɔ n'o ye Mali finitigiw ka pankuru dɔ ye o yɛrɛ tun bɛ ka wuli de ka na minɛnw di min ye finitigiw ma limanaw o pantɔ a na kɛ drone yɛrɛ tun bɛ k'o pantɔ jateminɛ kibaruya fɛn fɛn b'o la ka se ka o ɲɛdɔn nka ala ni finitigiw Mali finitigiw faama ka jateminɛ sababu la u sera ka drone ye nka drone u ma bila dagirinda la koyi u y'a lajigin u ye drone minɛ limanaw ka na n'a ye ka sɛgɛsɛgɛli k'a la k'a lajɛ sa nin bɛna mun de kɛ a bɛ ka sɛgɛsɛgɛli fasugu jumɛn kɛ ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka to o mɔtɛriw lajɛ n'a sɔrɔla a tɛna kɛ gɛlɛya ye walima u bɛ ka kibaruya wɛrɛw de ɲini n'o ye suruku bɛlɛli ye ka t'o di juguw ma limanaw nin de kɛra tarata tɛmɛnen février kalo tile 11 o mana bɔ yen halisa kɔrɔn fɛ an Sonko ni Gawo cɛ yɔrɔ bamanciya wale min kɛra yen n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na dɔgɔkun laban yɛrɛ la a kɛra sababu ye min ye taamakɛlaw ye n'o ye transporteurs ye olu y'u ka baaraw sonsoro n'i y'a lajɛ an Sonko ni Gawo cɛ sira in bamanciw de ka ca sira kan kosɛbɛ nka ko tare kunungo n k'a fɔ kunasi ni tarata février kalo tile 11 a jala k'a fɔ ko bɛnkan sɔrɔla taamakɛlaw n'o ye compagnie de transport ye nɛgɛ kanɲɛ 12 waatiw yɛrɛ la ɲɔgɔnye dɔ kɛra syndicat ale ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɔrɔla ko transporteurs ye sira ta sisan o kɛra tarata tɛmɛnen maa minnu ye kunnafoni kelen di u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko armée kɔni bɛna to taamakɛlaw kɛrɛfɛ k'u dɔndɔ ka t'u kɛrɛfɛ k'u kɔlɔsi sabu Gawo ni Ansongo sira min don sira in man ɲi dɛ limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra fasiridi sɛbɛn l'indépendant kɔnɔ limanaw an bɛ don nouvelle horizon ale kɔnɔna la politique ko nasira la min ye jɛrɛjɛkulu min n'a tɔgɔ ye ko M5 RFP Malikura olu ɲɛmɔgɔw k'u ye foli kɛ sankura foli kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma n'i y'a lajɛ limanaw maa min bɛ M5 RFP ɲɛmɔgɔya la bi o ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ye Modibo Sidibe ko an bɛ k'an kunda furanjɛla fanga san 5nan de kan ko nka halisa sigasigana bɛ yen sigasiga kɛra baara minnu na san 2024 tɛmɛnen na halisa o sigasiganaw de bɛ sen na wa jɔrɔna ko yɛrɛ don Modibo Sidibe ko ten ko min kɛra san 2024 na a bɛ ka kuma ni min ye limanaw o de ye kalata ko ye a fɔra ko kalataw bɛ kɛ san 2024 tɛmɛnen kalata ninnu ma se ka kɛ Modibo Sidibe ko o sigasigana kelen de filɛ olu la wa ko jɔrɔna ko don olu bolo dɛ sen fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalata u sigan b'a la nka a m'u bali k'a fɔ k'u na maa sugandi maa min na kɛ u ka cɛbɔ ye san 2025 min n'an filɛ nin o la nin ye o de la premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ale min bɛ M5 RFP Malikura ɲɛmaaya la bi u ye nin laɲini kɛ a kɛra kunungo araba yɛrɛ ale yɛrɛ ka politique tɔn n'o ye fara an ka wuli ye o dagayɔrɔ min filɛ nin ye bolibanakaw fɛ yen limanaw u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ kuma kɛra fɛnba saba kan fɔlɔ ye jamana lakanako ye Modibo Sidibe ko ala ni ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Mali finitigiw ka sanayɛlɛ n'o ye montée en puissance min n'o bɛ sen na nkalon foyi t'o la wa jamana yɛrɛ fiyɛfiyɛ n'o y'a dugukolo ye o minɛni k'o di jamanadenw ma siga fana t'o la wa bamanciw fana kɛlɛli bi tiɲɛ na Mali finitigiw b'u se la ni maa min k'o tɛ tiɲɛ ye ni maa min k'o ma kɛ a bɛ n'a fɔ i tɛ jamana fɛ Modibo Sidibe ko o kɔni olu sɔnn'o ma nka min y'a la nka ye limanaw o ye jamana gɛlɛya ye n'o ye cherté de la vie ye gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan a kɛra nafoloko gɛlɛya a kɛra baloko a kɛra baarako ye nin bɛɛ a bɛ fɔ nin de ma cherté de la vie Modibo Sidibe y'a jira k'a fɔ ko olu ka jɛrɛjɛkulu n'o ye M5 RFP Malikura ye ko jamana ɲɛmɔgɔw halisa u kan ka baara kɛ nin kan sabu ko n'i y'a lajɛ balo caman de bɛ yen k'a daminɛ sukaro malo tulu balo sumanjalanw ani ka taa se hali sojɔ minɛnw ma nin bɛɛ de bɛ gɛlɛya la bi
a bɛɛ sɔngɔ yɛlɛlen bɛ sɔngɔ dun n'a yɛlɛla limana a bɛ kɛ gɛlɛya jamanadenw ma sɔngɔ sen tɛ ka jigin Modibo Sidibe ko nin bɛɛ kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka baara ye ka se ka sɔngɔw lajigin ka fara o kan a y'i da don kuranko gɛlɛya la a ko ɲinan san min tɛmɛna n'o ye san 2024 ye kuranko gɛlɛya min ye jamana denw sɔrɔ limana a ye jamanaden caman de bila gɛlɛya kɔnɔna la ko ni jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛn wɛrɛ baara u ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma ɲinan san in kɔnɔ k'o ye kuranko in ye o kɔfɛ limana a ka sɔrɔ k'a da don politiki ko gɛlɛyaw la a ko M5 RFP Malikura olu kɔni bɛ a yira k'a fɔ a bɛ an tɔ tora kalo damadɔ de yɛrɛ ko min ye furancɛla fanga in a ka san 5 sɔrɔ o ye mandat kelen ye a ko sigasigana minnu ye politiki mɔgɔw sigasigana ko min na san 2024 n'o ye kalata kɛbaliyaw ye ko o sigasigana kelenw de bɛ sen na dɛ wa san 2025 min filɛ n'an filɛ la nin ye min yɛrɛ y'a la ko yɛrɛ mun y'a ko tɔ nɔni o ye k'a fɔ Mali bɔra CEDEAO la yɔrɔ n'an bɔra CEDEAO la maa tɛna ko diyagoya an ka bilen an bɛ to an yɛrɛ ma sa ko jamana ɲɛmɔgɔw ka kalata ko maa bɛ se ka siga o la n'a baara yɛrɛ bɛna kɛ M5 RFP Malikura ɲɛma Modibo Sidibe ka kuma de ye nin ye o de la a ko olu politiki mɔgɔw bi olu bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara kɛ o fana kan n'o ye kalata ko in ye n'o tɛ ko furancɛla fanga tɛ fɛn ye fɛn min na tɛ se ka ban fiyewu o de la k'u bɛna wele de bila jamanaden bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan a kɛra jamanaden fɛn fɛn ye politiki mɔgɔ dɔrɔn tɛ dɛ jamanaden bɛɛ k'a lajɛ bɛɛ k'i sigi k'i miiri kalata ko in a ka se ka boloda jamana ka se ka bɔ ni furancɛla fanga in kɔnɔ nin de ye kunnafoni ye jamana Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon kelen y'a yira k'a fɔ limanaw dɛmɛ ni dɛmɛ u bɛ ka ta ka ɲɛsin ji kasara ye maa minnu sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna la samiyɛ min tɛmɛna yɔrɔ ji kasara bonyana a jala k'a fɔ maa min ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la a bɛ se maa 300 ni maa 43 ani maa 900 ni maa 9 o kɛra ji kasara ye maa minnu sɔrɔ san 2024 tɛmɛnen in na kunungo yɛrɛ baara dɔw bilala sen kan n'o ye balo dili maaw ma tɔni 7,200 ni 233 jamana faamaw de bɛna o tila ji kasara ye maa minnu sɔrɔ n'i y'a lajɛ minisiri min n'ale bɛ gouvernement a taara gouvernement tɔgɔ la min ye buna hadamadenw urbanisme l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire et de la population o ye malidenw ka koɲɛ ani jamana yɛrɛ dugukolo fiyɛfiyɛ koɲɛ bɛ maa min bolo n'o ye Imran Abdulaye Ture ye ale de bɛ baara in ɲɛma ka se ka balo ninnu tilali k'a boloda n'i y'a lajɛ limanaw min ye gouvernement ni banque mondiale de ka bolodi ɲɔgɔnma ye nin ye ka se k'a lajɛ dɛmɛ joona ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ yen n'u ye ji kasara sɔrɔ sabu a jala k'a fɔ ni maa min ka so ma ben i b'a sɔrɔ ji donna o ka fɔ ka so walima dɔw ka so yɛrɛ binna dɔw ka forow tiɲɛna ji kasara in a cayara Nouvelle Horizon ka fɔ la ko tɔni 7,000 balo la o de bɛna tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ i mana kɛ jamana in fan o fan o de la ko nin balo in bɛna tila cogo min na sisan tɔni 3,100 o ye malo ye tɔni 3,100 o ye ɲɔ ye tɔni 690 o ye sukoro ye tɔni 343 o ye kɔgɔ ye min bɛ o ye balo ta fanfɛla ye min ye sange sulen ye o 172,200 ka taa se birifiniw ma 172,200 min ye dɛbɛn ye 172,200 ka taa se min ye guwani minnu bɛ yen ni maaw b'a dilan ka sigi a kɔrɔ n'o ye tanti n'a ɲɔgɔnnaw ye o 400 ka taa se kalanminɛnw ma n'o ye kit scolaires ye limana o 17,000 sabu kalandenw fana minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ dɔw ji donna dɔw ka kalansow kɔnɔ limanaw n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ se 343 ani 43 ani 909 n k'a fɔ Bamakɔ district ani marabolo 19 in bɛɛ lajɛlen de bɛna nin dɛmɛ in sɔrɔ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya bɛ nin kunnafoni la. n'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta tɔgɔ ye ko min ye info matin limanaw info matin kumana min ye info matin a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ko kuranko nin ye jɛkulu dɔ ye limanaw ko kuranko a bɛ n'a fɔ Mali kɔnɔ yan fɛn min kɛn bɛ jamanadenw ka gɛlɛya ye o ye kuranko ye
ko n'i y'a lajɛ ko baara dɔw bilala sen kan n'o ye programme national d'éducation aux valeurs min bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye limanaw an ka hadamadenya yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi ko nin ye jɛrɛjɛkulu dɔ de ye min bilala sen kan ko jateminɛw de kɛra k'a ye k'a fɔ jamanadenw bi kabi Mali kura ko kuma fɔra kab'a fɔra k'a fɔ ko Mali kura ka sigi sen kan ko o min kun y'an bɛɛ lajɛlen ka sogokan ye ko sogokan in limanaw souveraineté n'o ye yɛrɛya ye jamanadenw caman de ka wulikajɔ kɛra walasa Mali kura bɛ se ka sigi cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ o baara bɛ sen na a ka kan de maliden kura fana o de ka ye wa jamana in mago bɛ a den sɛbɛlama bɛɛ la min bɛ se k'i bolo don jamana in jɔli la o de ye jateminɛ sababu la ko Furanjɛla fanga ye baara dɔw bila sen kan kabi avril kalo tile 23 tɛmɛnen san 2024 k'a fɔ ko programme national d'éducation aux valeurs min b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ yan an ni ɲɔgɔn cɛ an ka hadamadenya taabolo kɔrɔ ninnu ka se ka olu don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sifinnakaw olu kana se ka kɛ bolokɔfɛ fɛnw ye o de hukumu kɔnɔ Furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a ko an ka ɲinan san yɛrɛ san 2025 a y'o kɛ seko ani dɔnko san ye ɲinan 2025 min filɛ nin ye ko a bɛna ɲɛsin fɛnba 3 ma n k'a fɔ fɛnba 8 ma n'i y'a lajɛ lettre de cadrage ka taa se gouvernement kan ka fɛn dɔw bila sen kan i n'a fɔ balo kuranko ni min ye centrale solaire minnu bɛ yen n'olu kuma fɔra Sanankɔrɔba Cakadugu ani Safo fo ka taa se centrale solaire Sanankɔrɔba Safo Cakadugu olu ye projet ye baara bolodaw de minnu jamana gouvernement kan ka fɛɛrɛ ɲini minnu na joona walasa kuranko min n'a kuma fɔra o ka se ka sigi sen kan o kɔfɛ gouvernement y'a lase ka tila k'a laɲini k'a fɔ kuranko gɛlɛya min filɛ nin ye jamana ko a y'a lase jamanakuntigi ka laseli kɔnɔna na gouvernement kan ka i ɲɛsin a ma kosɛbɛ n'i y'a lajɛ gɛlɛya min ye kuranko sɔrɔ bi n'a gɛlɛya bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ kan bi ko bi in na groupe belebelebaw fana nana ka na bila énergie ka bolo kan ko bi in na maliden caman de bɛ yen minnu bɛ dibi la bi ka sababu kɛ kuranko gɛlɛya in ye limanaw hali san 2023 la ni ɲɔgɔnna gɛlɛyaw fana de tugura ɲɔgɔn nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye kunnafonidilaw hali olu yɛrɛ y'u taw sɔrɔ a la minnu caman bɛ yen minnu ye u ta kɛ kunnafoni kolon dili ye nka bi in na ko jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale ye baara dɔw bila sen kan ani Rusiw cɛ baara ni o ye centrale nucléaire ye olu kan ka bila sen kan nin bɛɛ ye baara bolodaw ye minnu bɛ yen ni jamana kan ka jija ka minnu bɔ a sira ma ka se ka gɛlɛya in wuli ka bɔ an kan n'o tɛ ko kuranko layidu min kun taara k'a fɔ panneau solaire n'o ye ka tile bamayɛlɛma k'o kɛ kuran ye k'o di jamanadenw ma ko kalo 4 de kun layidu taara nka kalo 4 a ma se ka bila o sen kan ko nin kɛra sogokan min ma kɛ tiɲɛ ye nka n'i y'a lajɛ bi in na maire dɔw k'a fɔra k'a fɔ k'olu de yera dugukolo feere la o dugukolo ninnu kan sabu yɔrɔ fiyɛfiyɛbaw de don minnu bɛ yen n'a dugukolo kun kan ka kuran kun kan ka dilan a yɔrɔ la n'o ye panneau ye an bɛ don min na ko bi ko sera jamanaden bɛɛ kan ka don da min fɛ sa jamana o de ye faamuya ye walasa fɛɛrɛ min bɛ yen n'o fɔra fɛɛrɛ in ka se ka sɔrɔ walasa gɛlɛya in sabu jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn tɛ jamanaden bɛɛ de jɔyɔrɔ ka bon nin na kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ info matin kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen limanaw an bɛ don fasirili sɛbɛn min kɔnɔ a tɔgɔ ye ko la nouvelle patrie y'a jira k'a fɔ ko min bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ min n'a a tununa limanaw n'o ye Sheikh Amadu Hadi Tal Amadu Tal bɛ balo la wa walima a tɛ balo la n'i y'a lajɛ min ye Sahel kɔnɔna la ni bamanciya wale ɲɛnen bɛ an fɛ yan kosɛbɛ a kɛra sababu ye nin diinɛ ɲɛmɔgɔ in n'o ye nin Tijaniya ka lasigiden min filɛ nin Yoro du Sahel Sheikh Amadu Hadi Tal ko kabi waati jan sisan kuma kɔni yɛrɛ ma dalen bɛ a ka tununi ko la yɔrɔ a minɛna min bɛ tali kɛ Yoro du Sahel ale kɔnɔna la yen nɔ hali sisan limanaw communiqué kɔni ma bɔ jamana ɲɛmɔgɔw fan fɛ fɔlɔ k'a fɔ ko Sheikh Amadu Tal yalima a bɛ bolo min kan
a bɛ balo la wa walima a bɛ bolo min kan maa t'a dɔn. A bɛ kalo 2 bɔ sisan nin tununi bɛ sen na. Min ye Sheikh Amadu Hadi Tall ye a minɛnen min filɛ Bamaciw fɛ kunnafoni minnu sɔrɔla a ka minɛni nɔgɔni fɛ o ye k'a fɔ ko a joginna a sen na. O kɔfɛ maaw ye kumakan dɔ mɛn, kumakan in dɔw ko Amadu Kufa kumakan don. Ko kumakan in yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ko Amadu Kufa ka kuma la ko Sheikh Amadu Tall n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ko a tora a ka joginda in na. Limanaw hali sisan kɛrɛfɛmɔgɔw kɔni hali n'i y'olu ɲininka olu tɛ se ka kuma jɔlen f'i ɲɛna a ko la. A bɛ balo la wa a tɛ balo la wa olu yɛrɛ tɛ se ka fɛn f'i ɲɛna a ko la sabu u t'a dɔn a bɛ bolo min kan. Nka limanaw ko nka jamana ɲɛmɔgɔw fana ma kibaruya foyi di Sheikh Amadu Tall ka nin tununi kan hali sisan. Limanaw farikolo ɲɛnajɛ daga kɔnɔ bi in na min bɛ a ko kalalen bɛ dɛ, min bɛ minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani comité olympique national SENOSM ani ka taa se fédération malienne de football olu ni ɲɔgɔn cɛ bi. N'i y'a lajɛ ko min ye ta de wulilen bɛ fédération malienne de football, comité olympique sportif ani minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna. Limanaw a jala k'a fɔ ko kosa in na sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra bureau du vérificateur général fɛ. N'i y'a lajɛ hali direction nationale des sports sɛgɛsɛgɛli in daminɛna yen nɔ ko waati min na fana yɔrɔ Jeux olympiques min kɛra Paris Faransi faaba la ko nafolo dɔ kun dira min ye communauté olympique sportif ale ma. Nafolo in na kɛ taayɔrɔ ma dɔn a hakɛ dɔ la. O de la minisiri Abdul Kasim Fɔnba ale ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli laɲini ko ka o kɛ o yɔrɔ kofɔlen in na. Limanaw an bɛ don min na ko bi o de kɛra daba wuli yɛrɛ ye. Hali ale yɛrɛ ka minisiriso a kungo ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ yen. Nka sɛgɛsɛgɛli in bolofara ye DFM n'o ye direction du matériel et financier. An bɛ don min na ko bi limanaw nin kɛlen bɛ sababu ye bi min ye farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ani fédération malienne de football fo ka taa se comité olympique national ma u tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ. Yɔrɔ fédération malienne de football yɛrɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Mamutu Ture Bavier ale kun kan ka ye jɔyɔrɔ dɔw la, a kun kan ka ye jɔyɔrɔ dɔw ɲinini na i n'a fɔ CAF kɔnɔ ani FIFA kɔnɔna la. Mamutu Ture Bavier ko ale jɛnna o jɔyɔrɔ ninnu kɔ. N'i y'a lajɛ ko min ye comité olympique national fédération malienne de football n'a sɔrɔla Bavier ka nin laɲini ale jɛn'a kɔ, nka a bɛ n'a fɔ ko minisiri tun bɛ fɛ hali a ka maa dɔw de bɛ yen ko olu bila ka taa o yɔrɔ in na. Tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa? Nka a kuma bɛ yɔrɔ bɛɛ bi. N'i taara salon kɔnɔ gɛrɛnw na barokɛyɔrɔw la n'i taara fan o fan nin kuma de bɛ sen na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kuma kɛ. Limanaw min ye kunnafonidilaw dun ye olu ta ala jumɛn ye? Kunnafonidila dɔw fana nan bɛ u sen don kɛlɛ in na. Dɔw bɛ yen a kɛra journaux ye n'o ye fasɛrɛdi sɛbɛnw ye. Limanaw caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ni minisiri minnu bɛ minisiri dɛmɛ olu bɛ ka minisiri dɛmɛ o bɛ minisiri ko k'a jɛ. U b'a ka kuma a ye baaraba minnu kɛ ka olu maamu kosɛbɛ ka kuma ɲɛnɛmaw fɔ o la. Minnu fana bɛ yen n'olu bɛ Bavier nɔfɛ walima u bɛ SENOSM kɛrɛnkɛrɛnnenya Abibu Sisoko ale ka fanfɛla la olu fana bɛ tugu Abibu Sisoko nɔfɛ. A kelen bɛ ko in bɔra minisiriso ni fédération malienne de football fo ka taa se SENOSM ma kunnafonidilaw fana bɛ kɛlɛ kɔnɔna la. Sabu kunnafonidilaw fana ta kelen bɛ fanfɛla ko ye. Dɔw bɛ ka Abdul Kasim Fɔnba dɛmɛ n'o ye minisiri ye, dɔw fana bɛ ka cɛ fila in n'o ye SENOSM ɲɛmaa Abibu Sisoko fo ka taa se fédération malienne de football Bavier ale fana dɛmɛ. Limanaw ko in bɛ nin taabolo de kan. Nka min ye minisiri yɛrɛ min filɛ yalima ɲininkali kɛlen bɛ a fana jɛlen bɛ ko in na wa? O ye ɲininkali de ye. Minisiri min bamananw ko ten ko n'i ye fɛn min ɲini i b'o sɔrɔ. Ko minisiri de ye sɛgɛsɛgɛli laɲini ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. N'a sɔrɔla sɛgɛsɛgɛli in a kɛra k'a sɔrɔ dun limanaw ka ale minisiri yɛrɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ minisiri ye fɔlɔ a tun bɛ baara jumɛn na o ye ɲininkali ye. K'a fɔ minisiri jalaki jumɛn bɛ se ka bin a kan. Sɛbɛnnikɛlaw kɔni bɛ k'u sɔn hali sisan n'o ye kunnafonidilaw ye u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Abdul Kasim Fɔnba yan'a ka kɛ minisiri ye a fana ye jɔyɔrɔ jumɛn fa jamana in kɔnɔ ka na kɛ fɔ minisiri ye n'a ko ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ. Limanaw yɔrɔ bamananw ko ten n'i ko ko i kɔrɔla ka jɛ i bɔra yɔrɔ min na o k'a sɔrɔ o fana jɛlen. Sori de Moti limanaw ale de ye nin sɛbɛn bɔ Nouvelle Patrie kɔnɔ bi aw bonya b'a la.
n'an bɔra ye an b'a kuncɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye a tɔgɔ ye ko soir de Bamako limanaw ko nin ma bɛn dɛ min ye maire dɔ ye maire min ni dangan fɔlɔ don ko bamanciw kɛra sababu ye nin kɛra Kucala mara de la nin b'a yira k'a fɔ halisa ko lakanabaliya in a bɛ sen na Kucala mara la limanaw ko Kapala maire ko filɛ nin ye ka bɔnɛ a nin na n'i y'a lajɛ Kucala mara kɔnɔna la a jala k'a fɔ ko maire ka dangan fɔlɔ yɛrɛ n'o ye premier adjoint ye Molobala ale cercle kɔnɔna la a bɛɛ bɛ Kucala mara in de kɔnɔ a tɔgɔ de ko Salif Tarawele dɔw kama ko Sali n'a ka min bɛ a terikɛ de kofɔ olu de tun bɛ ka taa n'o ye Yusufu Danbele ye ko o de tun bɛ ka mobili boli u tun bɛ ka bɔ dugu dɔ de la k'a ma ko Sikolonba ni Kucala yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 20 ɲɔgɔnna ko n k'a fɔ Yusufu Danbele yɔrɔ ale joginna de limanaw ale de bɛ ka kuma in ɲɛfɔ tan a y'a yira k'a fɔ ko u bɔra Sikolonba u bɛ ka bɔ Sikolonba u tun bɛ ka taa Sikaso mara de la k'u balila min na dɔrɔn marifacikan de bɔra tu kɔnɔna la marifacikan in a ma dan marifacikan dɔrɔn ma marifakisɛw de nana olu ka mobili minɛ k'a fan bɛɛ kɛ wo ye olu kɔni n k'a fɔ min ye maire ka ɲɛmaa dankan n'o ye Salifu Tarawele ye n'u k'a ma ko Sali ko marifakisɛ y'ale sɔrɔ limanaw ale kɔni fatura a nɔgɔni yɛrɛ fɛ nka min kɛra la kabako yɛrɛ ye limanaw bamanci ninnu nana u y'u ka walejugu kɛ u m'a fɔ k'u bɛna fɛn bɔ ninnu kunna u m'a fɔ k'u bɛna u bolola fɛn minɛ u kɔni ye u ka walejugu kɛ dɔrɔn ka tunu tu yɛrɛ la ka boli ka taa halisa u bɛ ka taa min bɛ Salifu Danbele ko fɔ Yusufu Danbele ale bɛ ka min fɔ nin ye a ko maire kɔni fatura ale yɛrɛ joginna limanaw ale kɔni ye dɛmɛ de ɲini sa bamanci ninnu taalen maaw ka sɔrɔ ka dɛmɛ don ale ma ka taa n'a ye kɛnɛyaso la ale de bɛ ka nin ɲɛfɔli kɛ nin cogoya la limanaw ko tun bɛ maire n'o ye Kapala maire ye bɔnɛnen filɛ a nin na nin cogoya de la limanaw nin dun ta siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔnna waleya kɛ Kucala mara in kɔnɔna la yen nɔ a jala k'a fɔ ko Zangaso fana olu ka sugu la ko bamanciw ye nin ɲɔgɔnna walejugu dɔ de kɛ u nana dɔrɔn ka na maaw bagabaga marifaci maa minnu banna u ka kuma ma u ye marifa da jɔ olu la maa 2 yɛrɛ ni tora o la o walejugu senfɛ bagan jagola dɔ n'o ye min bɛ yala yala ka bagan jago ani feerekɛla dɔ limanaw ka sɔrɔ ka wari bɔ u kunna ka taa n'a ye limanaw an bɛ nin taabolo de la bi ko Kucala mara la min bɛ ka taa se fo Burukina ale dancɛw la bamanciw kɔni bɛ u yɛrɛ sagokɛ la nin yɔrɔ kofɔlen in na min ye maire ye n'o ye Salifu Tarawele an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ ani fure bɛɛ lajɛlen la limanaw e ko an t'a bila nin kan yan an ye nin sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ayiwa an bɛ dugawu kɛ halisa Mali ala k'a basigi bi ye arajow tɔgɔla don ye arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen tasibila an b'o kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma k'a fɔ baara in a ma nɔgɔn dɛ o kumana an k'an jija jamanadenw kunnafoni o tɛ baara nɔgɔman ye i bɛ fɛn fɔ o bɛ digi dɔ la i bɛ fɛn fɔ o bɛ diya dɔ fana ye o kumana anw ta ye an bɛ yafa de deli aw fɛ sabu anw de ye kumatigiw ye k'aw fo limanaw ko arajo journée de la radio bɛɛ lajɛlen bonne fête a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ